Rabbil alamin an baden tafashir fala jabaw malikona malikoka ambaw fo ka wala mando sanga an wati bela jelena au kanyama dalila bijuma khutba kana konna na ambaw la dunya ka fo ambi selenge misirla mi al mambay an karamawe imam Qasim Tumia ayami sura aka khutba la angaje anganyama dawfe malmaw ami Allah taala fo alami nay ala yesranya ke mɔgɔ ɲumanw don fini o la k'an ka siya fana ta masa in batoli kama k'an k'an jɔ an sen kan an bɛ ka Alahu Taala bato wa an bɛ ka diɲɛ wuli sanga an b'o fana ɲɛfilɛ dɔ kɛra ko in na sa o n'a sɔrɔ ko dugukolo tiɲɛ fɛn ye min si bɛ diɲɛ ɲakuma tun b'a sɔrɔ fiman t'a la Alahu Taala a y'a ka jɔnw kɛrɛnkɛrɛn ka tila k'u tɔgɔ wele fɛnɛ silamɛw mun sɔnna ale Alahu Taala la ka tila k'an bɛn ɲɔgɔnya fɛnɛ jama seli la batoli k'an k'an hakili t'o la ne badenw an k'an hakili to an ka misiriw la n'i y'a mɛn kuma caman an bɛ ɲɔgɔn dabolo ja karisa fatura est-ce que a bɛ seli wali kɛra a tɛ seli hali bi misiri tɛ fala alimami kɔfɛ de sinon ni misiri bɛ fa alimami kɔfɛ i na se k'i kɔmɔgɔ bɛɛ ye k'o bɛɛ dɔn o ti kɛ nka an ye wariw bɔ k'a fara ɲɔgɔn kan ka misiri belebelew jɔ ka tila k'u vide bila dutigi minnu ka du kɛlen bɛ ka misiri lakori olu yɛrɛ ti ye misiri la du bɛɛ ye silamɛ du wa den mun b'a kɔnɔ fɛnɛ o bɛɛ ye silamɛ den wa o bɛɛ disi gosi kan k'olu ye silamɛw ye nka a misiri bɛ wele misiri wele bɛ kule ka dɛsɛ mɔgɔ tɛna jaabi o la silamɛya dɔ ye fɛn dɔ ye i ti dɔ ta abada k'a fɔ k'i bɛ dɔ bila i b'a bɛɛ de ta o la badenw kira ka sunna belebeleba dɔ tiɲɛ ka taa farida di misiri la mais an ye misiri vide to yen dɛ wallahi dutigi bɛɛ bɛ so kɔnɔ yen u si tɛna misiri la e kana seli fana sɔrɔ lansara kana sɔrɔ ko baara ka ca fitiri fɛnɛ o k'a sɔrɔ i ma na fɔlɔ safo don fajiri fɛnɛ don mais a fɔra sa ko isansi ko kirisi bɛ yen mɔgɔ joli sira aran na o ni safo selili don jɔn ka nɔgɔn ni jɔn ye n'a fɔra ko ci sara daminɛna ko mɔgɔw kɛra ci sara sara depuis 4 heures dɔw bɛ t'u jɔ aran na anw y'a jira masa in na ko ala ye ko cogo min na an bɛ se k'a kɛ ko nka an tɛ de an tɛ wa an sɛbɛkɔrɔ tɛ ko in ye nin de ye ala k'a ɲɛnama sɔmi o la ko Alahu Taala y'an bɛn ɲɔgɔnya fɛnɛ ni juma seli ye mɔgɔ mɔgɔ y'a dabɔ kama ka juma to yen jumakun 3 kira ko k'e tigilamɔgɔ tɔgɔ bɛ a yɛrɛ sɔrɔ nansigiya gafe kɔnɔ ala k'an kisi ka bɔ o ma Alahu Taala ye muminunw san o ni a n'u ka nafolo ko alijinɛ donzara don silamɛya ti kɛ ni wari tɛ dɛ n'i ko bi ko ka silamɛya fɛn dɔ kɛ n'i ko deja ko bɛɛ kɛ wari sara u b'a fɔ k'a ma se wari sara ma n'a y'a dabɔ kama sa ka seli suran kalan sigi misiri la yan aw bɛna tile kelen kɛ an k'a fɔ sa an ye kalo kelen kɛ cɛw bɛna musow bɛna kalo kelen kɔfɛ i k'a fɔ ko bɔn kalo kalo sara bɛɛ ka 100 sara walasa min bɛ taa ni ka segin na a ka se ka isanji sɔngɔ sɔrɔ u b'a fɔ ko a bilalen wari ɲini nɔ aw bɛ misiri min kɔnɔ daji de y'a jɔ wa wali kelen kuma dama de y'a jɔ non miliyɔn 70 ni kɔ o de donna misiri in na o la silamɛya ti kɛ ni wari tɛ han e de b'i yɛrɛ jala k'a bɔ k'a di o de ye silamɛya ye o de ye silamɛya la avancé depuis kira bɛ waati min na ne ma ni kisi bɛ kira ye o la wa ni silamɛya baara wulila fɛnɛ silamɛ kɛ yan ka ye o kɛnɛ kan jagoya kɔni nka mɔgɔ minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi n'u b'u ka wari bɔ k'u bɛ diinɛ dɛmɛ olu de bɛ ka mayɛlɛ bi nka mun bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka fɔlikɛla dɔw wele ka na ko ka dugu so ka dugu godo
olu de fɛn tɛ fɔ olu ma au contraire olu bɛ ka félicité de k'olu bɛ ka dugu la ɲɛnajɛ o de kosɔn hali dɔnkilidala min n'i bɛ dugu kɔnɔ walima théâtre bɔla min o bɛ k'i nɛgɛ dɔrɔn karisa a b'an ɲɛnajɛ la koyi a b'an la yɛlɛ la n'i sara don min na ko karisa k'a y'an la yɛlɛ don dɔ la et puis e yɛrɛ fokan bɛɛ ye nin min bɛ ɲɛ lahara don ala k'o kɛ ɲuman de ye i bɛ fɛn o fɛn na siran ala ɲɛ mɔgɔ ka tanuni ni o to ye min ka di ala ye de o sira tɔgɔ ma o de ye hɛrɛ y'i ma an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala k'an bila sira kan min ka di Alahu Taala ye an bɛ masa in tanu sani bɛ masa ye a sekɔrɔtalen bɛ mɔgɔ mun ɲuguna tiɲɛ la ani mɔgɔ mun karila olu ka tanu ɲɔgɔnna la an bɛ seereya maa si tɛ yen fo n'a kɛra ala ye ala de ye kelen pe jɛɲɔgɔn tɛ ala la sariya kuma min k'a b'a fɔbaga kisi n'o de ye k'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne balimaw nin ye kuma belebeleba de ye kuma min ka bon a guriya ka gurin ka tɛmɛ kabakolo 7 kan a ka gurin ka tɛmɛ dugumakolo 7 kan diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ mais a bɛ nafa ɲɛ jɔn ye a bɛ nafa ɲɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min y'a fɔ a da la a yera a dusukun na wa a yera a kɛwale la fɛnɛ e ko ko ala ye kelen Muhamadu y'a ka ciden ye ni arabani kelen sera i ka sɛ bɛ bɔ ala ye kelen Muhamadu y'a ka ciden ye e bɛ dama baara la e ko ko fo i ka taa baara fin de kɛ baara jugu walasa i ka se ka sanu sɔrɔ o kuma i ka la ilaha illallah ma bɔ dɛ mɔgɔ min ko ala ye kelen Muhamadu y'a ka ciden ye o muso in bɛ ka dilan tigɛ a cɛ la o muso in kɛra cɛkutala ye min ko ala ye kelen Muhamadu y'a ka ciden ye o cɛ in bɛ ka dilan tigɛ a muso la hali kun t'a la mɔgɔ tɔɲɔ yɛrɛ kama dɔrɔn dansago kama dɔrɔn o dutigi joli bɛ yen mun bɛ ka seli su ni tile nka o muso bɛ ɲɛji la o bolo bilahi k'a sɔrɔ ɲɛji kun tɛ quoi e b'i jigi da i ka seli fu kɛ kan k'o de bɛ don alijinɛ kɔnɔ karamɔgɔw fana b'i nɛgɛ n'o ye i mana sa yɔrɔ yɔrɔ bilahi i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ dɔw kɛlen bɛ ka dilan tigɛ o muso la san 4 san 5 san 6 muso ye mɔgɔ bɛɛ bila k'u deli ka dɛsɛ olu ko k'u ta tɛ ban ye e ye mɔgɔ ye i ko k'a tɛ ban ye fɛn yɛrɛ ma k'i la yɛrɛ o tuma e kan ka seere i yɛrɛ kun kan k'i ye jahanɛmɛ den de ye parce que ala tɛ yafa i ma abada parce que e danfɛn ɲɔgɔn dɔ min ye yafa bɛɛ ɲini fɛ a dɛsɛra ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini ka yafa deli fɛ ka dɛsɛ i ko k'i tɛ yafa k'a sɔrɔ a ma fɛn k'i la fɛnɛ koyi e ko k'i b'i sago n'i dingɔ de boli i sago kɛ n'i seko bɛɛ kɛ i kaɲako b'i sɔrɔ bilahi a ma wuli dɛ dutigi caman bɛ an ka duw bɛɛ ci quoi k'a sabu kɛ muso min b'an bolo an kɛlen bɛ ka min da u kan bilahi a bɛ ka kɛ ala ɲɛna dɛ ala ka hakili man d'a ma o la an k'an janto kalimatu shahada kɔrɔ la jɛnɛyakɛla bɛ ka jɛnɛya kɛ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah o bɛ taa yɔrɔ jumɛn na walimuso jɛnɛyakɛla muso filatigi jɛnɛyakɛla muso sabatigi jɛnɛyakɛla e ni ala cɛ min su yɛrɛ bɛ ka tɔgɔma bolon kɔnɔ ala bɛ taa ala ka sariya la kɔni parce que n'i ye muso furu ka ban n'i ye jɛnɛya kɛ e kan ka faga de mais muso filatigi dɔ y'i ka kɔnɔ da kɔfɛ halisa e ka hɔrɔnya ni ka danbe bɛ yɔrɔ jumɛn na surtout silamɛya ma an tɛ silamɛya ɲininkali kɛ fɔlɔ an bɛ ka hɔrɔnya ni ka danbe ɲininkali kɛ o bɛ min o tɛ la ko bilen yɛrɛ o la silamɛya man ka fɔ e tɔgɔ la min bɛ ka seli n'a bɛ ka mɔgɔw ka kogo ta ka mɔgɔw ka malobɔrɔ ni kabakɔrɔw labɔ olu bɛɛ bɛ seli k'olu ye silamɛ ye n'olu bɛɛ kɛra silamɛ ye bi kalimatu shahada a fɔli dama na da la mais o kuma diinɛ ye diinɛ sugu jumɛn ye silamɛya ye mun diinɛ ye dutigi da Yesu b'a ka du kɔnɔ a denmusonin bɛ palon na a ɲɛ b'a la a bɛ ka fani min don k'a bɔ dutigi y'a ye o kamalew bɛ ka taa aran jɔ a ka da la a b'a kalama o bɛ ka seli k'ale ye silamɛ ye e ka silamɛya ye jumɛn ye
temam ga yere nege ni kelmatu shahada fufo e koni fufo ate papa ganya billahi hala ate bunya ni manda e ka kinya kono surtout la haram parce que e be ka min fo contraire be ka yila mo fe hali mo so le mati bunya ala ka bunya be ka otigi ga ola ame ko en client yere de yani ala che koni ni ya jenga fene ba jenga yere de ni ala che afin de cinéma de ni be do jare me kono domina jane me dimbe jinna era ka jane me tasmadi ali jina teme nema surna era ka nema di ola baraki yere ala ka kili mandama ola ko kuma fo baga a sebe ko be kishi ka bolla haratu hakili wulima ko be nyefede ame sharia an kuntiga nanga na yuma ala ka jondo ala ka chidenu kira bammi ni kabaku bangira al abala jolila ana ala mini naman kishi ni barka o be kira banye ana sumo sanmo mo be ni ala taala ye wulu fene suwanti ala kira kofe ni mo min sona shirfu la siga fo taala ala bi soila ni pana albetu la billahi ima obesa ala tife oro gozo kira kuti kanga andi un jogodo ni kunya damaroy magobe kele ne la ni yorola kanga andi un jogodo nale kira na bona ukanuni ola ni mo kira ko kira na bona ujuya be tuskuna hal nasru ya alimami de ya do ki place ye janeme ko nay mo mi mana no kanu ala bi kanu ni bana wala ku juya ala be bayila ki juya billahi ala gange kira sumo fe anaga sahaba nyumo anano fe tuba nyumam be foka si jawlima nenawo ala kan yo jamala ko fe ayuha nas ya mo kanga don ko kiyama jowati ko yimbi senzena wanga do ko shafana ta wati financiera de ala taala potoli kama koni kanga do ko kongo machia ko be sala kana kame mu faratila ame mu wati ro tiela hey wati de biga balon kelen bela ejija igiga wati tonogo ebe wati ni minade wodi itai nga militani wati kofe mimbo ko ni na usi todo mi me passer militani kofe au todo ne todo wala ebe wati mina wodi itai Allah taala isanga danga ga sanga sabai ka kile danga ga kile sabai fula dona nga kile donente fula ere be madu kuno ambora wala min temena wala e o donne yo don anfla bilani ka bo sogoma yani 600 min temena kuno anyo don nga ka bo 600 yani wala fete o donente shini ngoni sukuma do ere o do ga janaza yewa o ba soro do dalme docteur Solawa o ba soro do gran lojira to yewa o dogole menena o bela imai o dogo so wati dogole o kama ambora ka flake mi shudo wodona so madafe abujan denge mi fatura yo ka saragati ko ke ko shoutu ka labe amuso jigina o jigini kumben kunyanga be o doma ka mo yini ka den to do akulola den to do na akulola a yere so la ki labe ka ta ka pukuno tagala yani seli fana che wele bilara ka kera shuyi ya ito kodi ola badem ibi wati mina wati nkoloshi ama ina Allah taala fe ala ka hakili nyumanda mbela jedema mbalmo kanga don ku yala ka nyaw fiene mbede wa ka bo sira hakika yeli mawa yala ko miri ko joli ani tashi ko joli ni ango la metuma wojuma nga abiga dobo jondala demi biga ke danganti ya bangilo kama ale joli ko antala den jumen tubira ka siga pagi mo ma ku kunya ku saboke ki majibui muso joli tubira ka siga ko kata achela botu chere joli tubira ka aka tegun wuli ka ba fu musoka sigi ɲɔgɔn joli tubira ka bɔ sigi ɲɔgɔn tɔɲɔ la malimaw haramuntuna joli tubira
ka bɔ a ka haramu dun na wuya fɔla joli tubira ka bɔ a ka wuya fɔla hasidi joli tubira jɛnɛyakɛla joli tubira dabalijugukɛla joli tubira bisiki kɛbaga joli datigɛncɛla mɔgɔ joli tubira ka bɔ a ka walejugu la nka anw bɛ ka lamɛnni kɛ dɛ nka hali bi kumakan ninnu caman bɛna kɛ dalilu ye caman de kan k'u lase Alahu Taala ka tasuma ma an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka kɛ dalilu ye an bɛɛ bolo n balimaw k'an k'a dɔn n'a sɔrɔ an ɲɛ fiyɛlen bɛ ka bɔ tiɲɛ yeli ma k'an k'an ɲɛ yɛlɛ mɛ an bɛ ka wajibi lamɛn juma o juma ko mɔgɔw tɛ ka segin u kɔ wa mɔgɔw tɛ ka tuubi fɛnɛ ka segin masa in ma yala k'an tɛ ka yeli kɛ wa diɲɛ wuli taamasiyɛnw la wa o dadalen bɛ ɲɔgɔn kan cogo min na wa diɲɛ wuli saritiw fɛnɛ o nana fɛnɛ ko dogo yɛrɛ tɛ o la kɔ bilen yala ko tiɲɛli ma bange dogo la ani kɛnɛ kan wa ji kɔnɔ ani gere kan tiɲɛli ma kɛ fan bɛɛ fɛ wa jogojuguya bɛ fan bɛɛ fɛ dogo la kɛnɛ kan sisan yɛrɛ a tɔ kɛra wasonanko de ye ala ko taa wasolama kɔni fo k'a kɛ ka tila k'i yɛrɛ yira n'a ye k'a kɛ ka tila k'i yɛrɛ filime k'a bila réseau sanfɛ ale hakili t'a la abada k'ale bɛna si kɔrɔbaya sɔrɔ don dɔ la ale b'a ka denmisɛnniya waati min na a filɛ k'a yɛrɛ filime ka taa i jɔ dɔlangolonkɛ la a yɛrɛ fan bɛɛ lebulen adamaden c'est-à-dire mɔgɔ sɛbɛden o de lankolon bɛ munumunu na réseau sanfɛ e hakili t'a la ne ba k'i bɛna kɔrɔbaya don dɔ fɛ ka furu ka kɛ dentigi ye wali kelen ka kɛ mɔdentigi ye n'Ala ye si d'i ma ne balimakɛ e dalen t'a la don dɔ fɛ k'i bɛna kɔrɔbaya i bɛna kɛ denbayatigi ye wallahi i si bɛna kɔrɔbaya don dɔ la o don na i ka video lankolon bilalen pour que k'i hakili jigin a b'i degun a bɛ kɛ ɲɛna ko mɔgɔw de bɛ contour la ka sɔrɔ i yɛrɛ de donna i yɛrɛ contour la balimaw an k'an janto an yɛrɛ la Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma o la an ka tubi an ka segin masa in ma Ala de ye tubi minɛ masa ye a bɛ tubi minɛ jɔn ye ni jɔn min tubira ka segin Ala ma balimaw yala ko kunnagoya ma yakalaboli kɛ kunnagoya dungew la wa o bɔra dugu la yɛrɛ yala ko seli ma yɔrɔ tiɲɛ k'a bɔ a kɛcogo la wa seli min ye diinɛ nguloma belebeleba ye imadu diinɛ nguloma nka selibaga joli bɛ yen n'o bɛ ka seli n'o yɛrɛ bɛ jɛnɛba kotogo dɔn selibaga joli bɛ yen n'o bɛ seliji farida dɔn selibaga joli bɛ yen n'o bɛ seliji tiɲɛfɛn dɔn selibaga joli bɛ ka seli n'o ti fatiha yɛrɛ dɔn ka ɲa surtout ka sura wɛrɛ d'a kan selibaga joli bɛ yen n'o mago tɛ tahiyako yɛrɛ la surtout Allahumma sɔli dɔ selibaga joli n'o birila n'a y'a kɔrɔbɔ misiri kɔnɔ sisan bilahi dɔw bɛ misiri bila ka amini biri k'a fɔ ko Allahu akbar a wuli ka ko sami Allahu liman hamida bilahi a bɛ gɛlɛya dɛ selibaga joli bɛ min tɛ se ka nin fɔ ka sɔrɔ nin bɛ défaut da seli la quoi nin fɔbaliya sami Allahu liman hamida nin fɔbaliya bɛ défaut da seli la ninnu y'a kalanamaw ye selibaga joli n'ale bɛ ka bɔ misiri la dɔrɔn yanni su cɛ a bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ la selibaga joli yanni k'a se so fɔlɔ dɔ bɛ ka fɔ imamu yɛrɛ ma olu y'an ka ɲɔgɔn défaut y'an ka kuma ɲɔgɔn fɛ o t'a dɔn o kɔ bilen a tɔ kɛra ɲɔgɔn bisiki selilaw a tɔ kɛra ɲɔgɔn kɛlɛ fu ye selilaw a tɔ kɛra ɲɔgɔn juguya fu ye selilaw balima fila bɛ so kɔnɔ u bɛɛ selilen bɛ n'i y'u den lajɛ i b'a sɔrɔ den finmani yare mɛ u datigɛlen bɛ ɲɔgɔn na du kelen kɔnɔna la jeli kelenmaw wali kelen ba kelenmaw yɛrɛ u datigɛlen bɛ k'olu ye silamɛw ye muso fila a bɛ ka seli aw denw finnen bɛ nka olu datigɛlen bɛ u tɛ kuma u bɛ cɛ kelen kunna u datigɛlen bɛ san a bɛ san bɔ a bɛ san ni san bɔ u da tɛ don ɲɔgɔn da la hali dɔ tɛ maga dɔ ka jigɛlama daga la walima dɔ ka lɔgɔ la walima dɔ ka daga la walima dɔ ka minɛ na bɛɛ tɛna kɛra bɛɛ den si tɛ si fɛ balimaw ka ba ɲɔgɔnna warala duw cira cɛkɔrɔbaw ye du jɔ k'an bila a kɔnɔ anw y'a ci cɛkɔrɔba talen kɔfɛ k'a tila bɛɛ n'i ka dagali an ye sɛnɛkɛforow yɛrɛ tila bɛɛ n'i ka foro
balma fɛn o fɛn taala mana kɛ du kɔnɔ a ju bɔlen mana kɛ min na ala b'i barika ban kuma si tɛ o la n'ala y'i mɛn si la i bɛ saraka deli wulibali don silamɛya ko tɛ o ye kafiriya ko tɛ o ye dɛ e fa ye du min jɔ k'a bila aw balimaw dama de bɛ du kɔnɔ aw k'o du fara bi k'o sɛnɛkɛforow fara k'o dumunikɛ dagaw fara yarɔ an baw ka hakɛ to a du caman cilen bɛ a ju ye musow fana caman ye a caman cili bɛ musow fana na dugunda la ni denmisɛnninw ba ye 2 ni 3 bɔ kaban bɛɛ bɛ k'i ta su kɛrɛfɛ bɛɛ bɛ k'i ta golo kɛrɛfɛ k'a ɲɛsin i yɛrɛ ma ka cɛ kelen denw kɔ don ɲɔgɔn na quoi bilahi ne badenw cɛ kelen denw de bɛ ka ɲɔgɔn wele fanga la a kɛra sa dɔ tɛ maga dɔ den na dɛ ni dɔgɔnin magara kɔrɔkɛ den na n'a nana a bɛ taa wele gendarmerie la a ma kɛ taa tiɲɛ ye wa i balimakɛ e kan k'i den yɛrɛ latɛmɛ min ma o k'a jogo don o magalen e den na e tun t'o wele gendarmerie la an ye nin bɛɛ ye yan k'an ka to nin bɛɛ la ko ala ka hɛrɛ nati quoi an ka to nin bɛɛ la ala to ala ka lafiya nati anw ka du kɔnɔ a n'an ka sigi la k'a sɔrɔ tɔɔrɔ ni jankata de o bɛ sɔrɔ ni min ye dɛ anw yɛrɛ de b'o kan quoi wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum ala ko tɔɔrɔ si m'an sɔrɔ dugumakolo sanfɛ fo k'a sɔrɔ an yɛrɛ bolo ye min baara o tɔɔrɔ de bɛ segin a ma n'a fɔra k'an ka to n'an m'a to an bɛ tila k'a ye quoi bilahi an ma wuli ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka limaniya d'an bɛɛ ma o la n balimaw ko yala jaga o fana ma bɔ a nɔ la wa seli kɛra seli fukɛ ye jogo t'a la alimami yɛrɛ mun ɲini kɔmɔgɔw bɛ ka seli yɛrɛ i b'a sɔrɔ olu dɔw ko man di ɲɔgɔn ye dɔw jɔlen bɛ safa kelen na u ko ka go ɲɔgɔn ye i y'a fɔ mun de dɔ t'a fɛ ka dɔ yɛrɛ ye an k'an si kɛ o ba ɲɔgɔnna la k'an bɛ seli su ni tile ko ala ka k'an fɛ hasha wa kɛla jaga bɔra a minɛn kɔnɔ forotigi ko ni masintigi y'a ta bɔ la dɔrɔn k'o ye jaga bɔ de ye bakiluya balimaw ko adamadenw ma laban sisan wa ko kologɛnbaga tɛ mɔgɔw la kɔ bilen wa ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tɛ yen parce que ɲɛmɔgɔ fanba kɛra tolen ye alimami fanba kɛra wuyafɔla ye walima musalaha nataba ani jitɔya o de mɔgɔ bɔra la tiɲɛ kan i komɔgɔ ninnu tɛna foyi ɲɛ i ye fa baka olu b'a dɔn dɛ n'i ye ala bila nata kama i komɔgɔw la bilahi i mago bɛ min na o t'a ci ye wa ala yɛrɛ tɛ mɔgɔ bila k'a k'i ye o kɔ bilen kunu yɛrɛ ye dɔnnibagaw alimamiw a y'aw jɔ aw yɛrɛ ye aw ka dɔ k'aw yɛrɛ ye n'o kɛra bilahi kumakan bɛ k'i ta ye balimaw an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala kana nata wa ala kana siran ni natara i b'i taabolo bila wa ni siranna i b'i taabolo bila balimaw yala ko ni bɔ n'o ye mɔgɔ faga ye o ma laban mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ gansan ye wa ne den bɛɛ kɛra dɔrɔgutala ye mɔgɔ fagala ma caya fan bɛɛ fɛ dangaden min fa dɔrɔgu la ne ka taa mɔgɔ ka dutigi faga manamana faga ka bɔ a ka denbaya kɔrɔ n'o ye Kadafi ye dɔ ma école-maître muso kan tigɛ a ka baarakɛyɔrɔ la hali bi ɲɛ sɔrɔla ma ni adamadenw kɔnɔkolon tɛ kɔni u bɛ sɔn ko bɛɛ ma an k'a kɛ ka ɲa dutigiw wallahi ne bɛ aw de ye alhamdulillah ne fa ye dugawu kɛla sɔrɔ déjà min bɛ ka dugawu k'a kɔ ka sarakati bɔ a kɔ ne mago b'a la dutigi mun bi yan an bɛɛ ka se ka dugawu kɛla sɔrɔ an kɔ ka sarakati bɔla sɔrɔ an kɔ o la ne min jijalen bɛ pour que ko denw ka se ka lamara ka ɲa jogo ɲuman ka don o la o ka kɛ sɛbɛ ye ne ma taa ne kɔrɔfɔ yɔrɔ si sɔrɔ f'i yɛrɛ denbaya tulo kɔrɔ o tuma i ka du cɛ an k'a jɛnsɛn alhamdulillah ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma ala ka limaniya d'an bɛɛ ma ala k'an sutura tuma caman ala k'o jira an na ala kira bonya kosɔn allahumma salli ala sayidina muhammad wa ali muhammad walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ola an bɛ Ala fo ka Ala barikada. An b'an sinsin n'Ala ye ka ɲini Ala fɛ a k'an kisi ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma. An bɛ sɔli Ala ka kira ba kan n'o ye Muhamadul Mustafa ye. An b'an bangebagaw fo olu min an ka diɲɛ sɔrɔ sababu ye. An bɛ foli di an ka kayidu ma a Seyidi Seydou Samadana Haidara an bɛ dugawu k'a ye. Ne yɛrɛ tɔgɔ ye Kasim Dumiya. Nka alimamiya kɔnɔna la a kɛra Imam Kasim Dumiya. O la ni Ala sɔnna n bangera ka bɛn ni 1988 ni Ala sɔnna 5e mois Ala sɔnna n fa tɔgɔ ye Muhamadu Dumiya. Ale tun ye baya bɛɛ alimamiba ye. O la n ba tɔgɔ ye Jɛnɛba Sangare. Voilà, o ye n ba tɔgɔ ye Jɛnɛba Sangare. Ni Ala sɔnna ma o la Ala sɔnna n fa fana don kalan min na o kɛra madrasa kalan ye. Mais n fa yɛrɛ tun bɛ kalan ni kalan kɛ n'o ye Muhamadu Dumiya ye. O la n yɛrɛ fana tun bɛ kalan k'a bolo n'o ye ka walan kalan k'a bolo. Bon n bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ ye n ka kalan fanba bɛɛ lajɛlen n y'a sɔrɔ n yɛrɛ fa de bolo. Parce que ne tɛ dɔɔni si ye n yɛrɛ la bi k'a fɔ n b'a fɔ min ye dirasa dɔɔni ye fo n'a kɛra n sɛbɛnni dɔɔni ye. Sinon n ye kalan kɛ n fa yɛrɛ de bolo a ye n kalan. Bon Ala y'a kɛ an tora o la an balikuyara. Ala y'a kɛ an taara aventure la n'o ye Côte d'Ivoire ani Libéria. Bon an seginna kɔrɔ ka bɔ bɛɛ la sa an nana en même temps an ma mɛn cɛkɔrɔba yɛrɛ fana fatura. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khutba kɔfɛ ani juma jɔko 2 selilen kɔfɛ an y'an ka kuma galamani sɛmɛ Imam Kasim Dumiya la. A ye dakuruɲa 2 min lase an ma an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. I tɛbɛ. Ala sɔnna en 2014 cɛkɔrɔba fatura donc 2015 dugumɔgɔw ye alimamiya sigi kuma daminɛ. Ala sɔnna u yɛrɛ fana y'an choisi k'a fɔ an ka kɛ an fa ka place tabaga ye. An b'a ɲini dɛ an welela ka a yanni ka an bila Ala yɛrɛ de. O la an b'o sira de kan. Mais alimamiya in daminɛ ni bi cɛ fɛn caman passera kɔnɔna la. A kumaw cayara kosɛbɛ. Ka sababu kɛ cɛkɔrɔba tun bɛ laseli kɛ cogo min na ani ne yɛrɛ bɛ laseli kɛ cogo min na i b'a sɔrɔ différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Parce que olu tun bɛ kuma ni nɔgɔya min ani ɲɛfɔli qualité min o y'a sɔrɔ adamaden sugu minnu fana tun bɛ yen waati la. Kuma caman na bon anw ka waati in na o de kosɔn an ka degun bonyana. Parce que n'i ko k'i bɛ kuma tiɲɛ fɔ paparapa dɔrɔn directement a bɛ mɔgɔ dɔw degun n'a sɔrɔ mun degelen bɛ dɔ in lamɛnni na. Donc surtout bayako kuma nana don ko la min kɛ bon o nana gɛlɛya tɔ wara ko la kosɛbɛ vraiment donc fɔɲɔgɔnyaw bonyana ko parce que munna imamu ye baya kɛ minibari sanfɛ. Donc a fa yɛrɛ dala bana la o la ka kalo 4 ɲɔgɔnna kɛ dɔw ko olu nɔ don nka anw y'a kɛ Ala de ye. Ala de bɛ fɛn lase mɔgɔ ma wa Ala de bɛ mɔgɔ kɛnɛya. Mais alhamdulillah an sigilen filɛ nin ye bi en 2025 Dieu merci an ka kɛnɛ fɛn bɛɛ dafalen bɛ ni Ala sɔnna ma. O la o ye an ka alimamiya nasira ye vraiment an kɔni ye baara continuer o cogo la jusqu'à maintenant an bɛ ka continuer ka Ala ka diinɛ fɛnɛ lase mɔgɔw ma fɛnɛ ni masa ka diɲɛ ye inchallah. Oui. Bon wele min bɛ n bolo fɔlɔ k'a ɲɛsin Selengenka bɛɛ ma fɔlɔ ani Bayaka bɛɛ fo ka se Dalabalaka bɛɛ ma fo ka se n yɛrɛ ka misiri kɔnɔmɔgɔw ma ani misiri fɛn o fɛn bɛ yen n'o alimami bɛ selen kɔfɛ o de ye vraiment an k'an janto ɲɔgɔn na. Diinɛ ye fɛn kelen pe de ye o wa n'an bɛɛ y'a faamu i b'a ye an bɛɛ ye kelen de ye fɛnɛ wa kɛrɛnkɛrɛnya ma n bɛ message min adresse Dalabalakaw la o de ye u k'a dɔn k'a fɔ ko ne ka laɲini tɛ foyi ye pour que hɛrɛ ka don dugu kɔnɔ kɔ denmisɛnninw ka sabati u ka se ka sira ɲuman ye vraiment mun bɛ dansago sira kan u ka se ka segin kɔ o la mun ma u bangebagaw dɔn pour que u ka se k'u bangebagaw dɔn fɛnɛ denmisɛnninw ka se ka u bangebagaw hinɛ minɛ fɛnɛ o ye ne ka laɲini belebeleba ye. Nin de bi dansigi bi juma kutuba la an ye min sɔrɔ ka bɔ Selenge misirila min alimamiba ye an karamɔgɔ ye Imam Kasim Dumiya. Ma deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ juma ni juma cɛ ye jurumu yafa ye madama n'an y'an yɔrɔma janya ka bɔ yɛrɛ jurumu na Ala ka yafa an ka jurumu kumaba n'a misɛnman bɛɛ lajɛlen ma. Juma caman bɛ Ala bolo Ala ko fara ni n'aw bɛɛ lajɛlen si kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fa n'a karamɔgɔ ye Alil Maqam Seyidi Sherif Usman Madan Haidara. Si ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o di an nama wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah.